Eh Flo. Tiens Flo. Tiens, bois ça. Il est revenu. J'ai répétition là ça. Tiens, hein. Pas quoi. Est-ce que il va rentrer à boire dîner là? Tiens, t'as rien à faire. Tiens, t'as rien. Karamogo boire dîner là. Mais comment ça? Mon amour, je te dis. Wallahi, c'est-à-dire. Pour nous, effectivement. Donc, on est comme début seulement entre Karamogo et Kourgolo. Imagine. N'a pas ko diama dungu kuma do la ale misiri wele kan de b'an lawuli. Ma bɛɛ a bɛ fajiri de seli. Mais kunu a ma wuli ka fajiri seli. Ko in maloya de b'a la a bɛɛ ni kuranɛ cɛ. Aïssa ni waati tɛ se ka kɛ ka sɔrɔ i ma Karamogo Kourgolo. Non, c'est pas possible. Sisan han. Cɛ lesogo. Ini fɛrɛ la ma koyi. N'o c'est-à-dire a kun bɛ k'a dun cogo min na est-ce que i bɛ k'a dɔn? N'a bɛ ka dɔnkili da, an nana an bɛ ka et puis a ye kelen de d'a ma. C'est ni yɔrɔ ni tɛ fɛn dɔ a ka jugu dɛ. Je te dis, or là, c'est-à-dire il faut être cultivé quoi. Ne cultiver i bɛ voyager, i bɛ sogo dɔn, i bɛ ɲaamɛ sogo dɔn, i bɛ misi sogo dɔn, i bɛ saga sogo dɔn. Mais ale yɛrɛ b'a dɔn. Brɛ, Christine ye chrétien. Ma bi tu yɛrɛ ma ka Christine ka bolofɛn minɛ ko. C'est vrai. Ah, non, an kelen-kelenninw tɛ. Bi kɔni an tɛ bɔ yan fo fini ko fo bɛɛ bɔ. Lakalitaɲini de don koyi. N ko ne ye patron wele o, yɔrɔ n'a f'i ye. I jɔ i bɛ pɛrɛn ka kuma quoi. Ne ko sogo jumɛn de ka di ni sogo bɛɛ ye? Les sogo. Les sogo. Cɛ ŋo fɛn kɛ cɛ ne ye fɛn wele dɛ ne ye patron wele. C'est-à-dire ne tun bɛ fɛ ka nkalon de tigɛ a ye nka n tɛna taa baarayɔrɔ la bi quoi. Mais c'est-à-dire ala y'a kɛ tuguni ale tilala k'a fɔ ko ci dɔ bɛ yen k'ale tɛna na bi. Donc c'est bon, an bɛ se ka bi. Non ayi ko n'a daminɛ tɔ de. An bɛ karamɔgɔ faga bi. On l'attend. E ka question est posée ne b'i jaabi. Ne ko Flo. Sogo jumɛn de ka di ni sogo bɛɛ ye de? Sogo jumɛn de ka di ni? Sogo bɛɛ ye de. Les sogo. Kara. Mogo. Kara Mago. Il a bien mangé. Aïe, il va avec donc on avait qui ça d'offre. Mais avec une fois bi. Ah non, avec une fois. Ça c'est sûr. Et puis toi si ganta no na soro akla ka denga ta. Ngotobo. Awa fini. Ata bi karamgo mami billah ta fi. Il va avec solution do renyini ka prévu il a tout quoi. Avec mo renyini. Amana soro me anya yo. Abanda do, o la te ka bo. Il va aklobana. Aklobana. Je te dis karamgo klobana. Che. Aklobana ça. Laisse. Avance. Au fait, dis donc, nga cheka ko. I ka che Ousmane. Ousmane. Awo. Ina ka ko kɛra cogo di? Aïssa Ousmane ko mogo be vitamine de la. Avec la sogo dama. Ange. Vous avez bien? La Christina. Ah ouais. C'est la Christina. Christine. Tu vois avec tout gars. Mais elle est toujours bien habillée. Toujours bien habillée. Et puis à la chaîne, nous c'est des chaînes de marque. Ouais. Ça vient pas d'ici hein. Et au fait, on avait oublié même. Christine, comment dirais-je? Il joyeux Noël. Joyeux Noël. Joyeux Noël. Joyeux Noël. Christine, vraiment une bonne fête. Alors nous on chaman jiri là. Mais tu Christine on yere amay. Ah, il tient nana encore au moins il m'a invité. Ah non, mani non. Ah, oui, fête be où? Fête ma bonne, fête clé ça va. Ça continue. Ah bon. Donc baby ta soro. Mais ni ma fli Gabi ganga soro yoro. Ah Gabi. Badembe. La nuit c'est la nuit. Au programme. Where are you? Christine a metaka on va pas arrêter. On a des livres là, daouli. Meta so. Ama yete nto. Meta eshu na na. C'est parti. Ba ko na kanale. Awo. Ibaye wallahi. Ibaye. Non, Ibaye. Comme Gabi bien. Avec Gabi. Dili. Dili. L'américaine. Tu vois Dili ga silim il faut faire un fois. Est-ce que va kala makra mo bora dine la? Comment? Wallahi. Mungera du. Ya bora salame ala. Mungera. Mungera wa Flo. No sogo jumere ka din sogo beri. Les sogo. Right. Il te remercie mon tagara ça. Ouais. Christine. Bon Christine mo Noël konnana. Christine ne tasa do fa sogo la les sogo la kana bi karamoma. Na chai sigi akiko kakadu kafate. Wallahi. Chai sogo du le go. Adune. Les sogo. Na chai karamoma to. Anana
aw ka do dama tellement ka kunte faire partager kelen le dama kelen est-ce que kelen clan yɛrɛ cɛ a tɛ kelen yɛrɛ bɔ a tɛ sɔrɔ kelen yɛrɛ c'est tellement doux non sogo ka di yɛrɛ e fɛnɛ kun bɛ fɛtikɛ yɔrɔ la ne kun bɛ mɛn la sogo tɛ mun turu ka ca o de o yɛrɛ de don non karamɔgɔ de don wa o de don bon c'est-à-dire an nana sɔn ko cɛ da bɛɛ kun ye tulu ye u fɛ a bɛɛ la sogo ye i chrétien fête min kɔnɔna tulu ka ca ye a ka timi ten n t'a dɔn n'i ye fɛn wɛrɛ kɔlɔsi a la voilà ayi ne ma ye yɛrɛ sinon misi de kun ne ye misi de dun ne kun bɛ awɔ mais ne yɛrɛ de ɲɛ ye misi sogo in kun ka magan sisan sogo bɛɛ ma magan ni sogo tobila kɔni ayi c'est-à-dire i b'a dɔn sogo bɛ misi sogo ale ni saga sogo u tɛ kelen ye ne tɛ ka diɲɛlatigɛ ko foyi faamu sa marché ko la marché tɛ yen i bɛ taa yaala ka yaala ɔrɔbu tɛ san denfini kɔni o kɔni o kɛrɛfɛ tɛ an b'a laminɛ Christine somɔgɔw baasi tɛ yen alhamdulilah o tuma e sila yan bi yan ayi dili comme dili sira an fɛ fɛti ma ban joona n nana bila so Christine mais e ko jumɛn de bɛ kun k'a di karamɔgɔ ma kun n ye sogo dɔ de labɛn ka na d'a ma sogo Christine karamɔgɔ fana kelen tɛ yan e m'a fɔ ko fɛti don an fana bɛ yan an fana kan k'an fɛti o i b'a lajɛ ka na ni dɔɔnin ye ayi bɛɛ invitelen don o cɛmɔgɔ bɛɛ invitelen don ayi mais ne ta ye sogoko in de ye o n'a y'a sɔrɔ ne ta bɛ se sogo bɛ yen don ne ta bɛ na n bɛ min f'i ye ka gɛlɛya n'i kɔni nana n'a ye n'i nana sɔrɔ n terikɛ cɛ belebeleba in bɛ yan telimantigi kana di yan dɛ i bɛ tɛmɛ n'a ye i bɛ taa n'a ye kɔnɔna na n'a taara waati min na n b'a f'i ye cɛmɔgɔ awɔ a ma kɛ ten awɔ i ka yuguyugu dun walayi dɔɔnin denfini ninnu awɔ o ka ɲi mais papi kɔrɔbayara ninnu ma o bɛ dɔ san ala a bɛ kɛ cogo di ni kɔrɔbalenw ta nana i b'o fɔ i bɛ dɔ san papi inshallah n'ala sɔnna ni n ye bali kura ci n bɛ taa n'a ye e yɛrɛ de fɛ e fɔlɔ sani n ka se n'a ye tɔw fɛ n y'a mɛn cɛmɔgɔ problème foyi t'a la mais n bɛ taa so ok an b'a kɛ ten awɔ Christian i b'a dɔn misi sogo ale ni saga sogo olu tɛ kelen ye wa lɛ sogo fɛnɛ o différence b'o ni tɔw de ɲɔgɔn cɛ ale ye magamani de kɛ ma an ye misi sogo de dun an ye lɛ sogo de dun an ye fali sogo de dun mun de bɛ aw ɲɛsira n'aw nɔgɔ n'an fiya tɛ dɛ a fɛn jumɛn de bɛ se aw ma non cousine sisan sogo bɛɛ de sogo ye wa cousine on est désolé cousine bɛ pardon mun cousine ko bɛ dɛ woson bulu a balimaya bɔra mun y'aw cousine kɛ ye aw bɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛ jamu kelen na wa mun y'aw cousine kɛ ye effectivement n t'o n'an fiya balimaya la dɛ a kulo bɛ na karamɔgɔ de y'a fɔ i k'a bɔra diinɛ la sogo bɔra sogo la wa han i bɛna mɔgɔ bila kasi la nin wagati in na ni ye manamana ko ye tan cousine Bilika k'i cousine tɛ yen a ka bɔ an da la n'an figi ninnu cousine wallahi ne bɛ n kale dile fana non dili fa n'a a sumana de a cousine tɛ yen ko magama depuis a nana magama question ne y'a dɔn cɛ an ka cɛ ma bɔ dɛ a bɛ bɔ sa a bɛ bɔ wala a bɛ bɔ kɔfɛ an bɛ taa Christine ninnu ta la su in na effectivement là c'est la nuit les chats sont gris au programme on fait rendez-vous c'est vrai on n'a rien on consomme jusqu'au matin ce qui est sûr on est là c'est Dieu qui nous protège tôt ou tard le jour va se lever il va sortir non il va sortir karamɔgɔ il va sortir tôt ou tard tu vas sortir on tɛ taa i mana bɛna sɔrɔ an ta yan cɛ mana wuli sɔgɔma sufɛ a tɛ lafiya bɔ nin ka ɲi nin ma ɲi don o don comme ça aujourd'hui a ye ko dɔ kɛ a tɛ taa n'a ye a dun bɛ bɔ dɛ mais il faut que tu sortes mon ami a ko karamɔgɔ bɛ se wari wallahi mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ k'an tɛ dutigi ye mais imagine e sigicogo la i kan sigicogo la na dutigiya min na wolo hali n'a ma bɔ non on s'en fout mais a ka bɔ dɔrɔn an ka lakalita ɲini dɔ kɛ on se promène comme on veut ici ouais on s'assoit comme on veut ici on dit ce qu'on veut ici on marche comme on veut ici on rit comme on veut ici on parle comme on veut ici i b'a dɔn c'est-à-dire hali ka don arapu la
Parce que tu sais la manière dont tu es en train de te prononcer. Non, on me fait la doigt carrière matin de ça. Sinon le rap c'est très facile pour moi. Je te dis ça à Bitigala. Hein? À Bitigala. Les sogo. Je te dis, non, Améga fait ça. On tout là. On l'attend. Tu es ça. Mais il va sortir. Aïe, non, c'est moi. Flo. En te tentant, moi, tu connais pas président Dorone. Je ne vois pas. Christine. Ouais, et pour t'aller dire. Non, Christine Kanyara. Mais elle est Christine Gauthier. John Christine Gauthier. Mais c'est Christine Nana Koko John devait faire jouer aller là. Et ma sœur a fait et quand ça dame et au work il va faire. Flo, il a tiens bon. Ahora. Grala. Caramogo. Ouais. Ah ouais. Mais c'est Caramogo. Ouais. Flo, il a devenu. Caramogo. Mon lady here ma ai. Iwaro Caramogo. Salam alaikum Flo. Salam. Iwaro on a eu fait fitini mu damane. Na sa to ndo be. Voilà, angere bi lawde. Akari pro. Let's go. Do. Jo. Ay man na ko dabla ne la. Ay, man na ko do be ol dabla nan ta. Iwaro ha. Ay na ne jati gan kunu ko lesugo. Afara kune karamgo wanzen kungulo tenkandalaw. Na afe ngon kungulo tenkandalaw. O chukudi. Eta karama kafo. Ko nuweli na chrétien nga fetila. Nu yado ki islamay. Ubi misisogo walma sagasogo de dima. O ni mamune chrétien ulle be lesugo du. O krisina boire la kana misisogo dinema. Abu no jone da ko lesugo. No. Ay na ko do ba dabla. Vara. Ma ba kuma mako. Mais kunun ten lesugo du. Ne te se ka bili lesugo ma. Iwaro na da do lesugo. Mais adu ay ma du. Adu. Ejo. Ala ere ko magnifique. Ni te fait do. Ni yo ko wati ko bashi foi. Ah mais il connaît adu. Amene adu ne puta. La furawo sisa Caramogo. Na furawo Caramogo le sogo du islamala. Est-ce que ni mo mi o fa ngalon tige wa? Galon tige. Aïe. Ejo Varan Flo no na ko ne dala bole. Iwaro. Na ko ne dala bole ay tanyo ni ngadimi. Iwaro biana na baro le kife. Abe boro ken fan de la ka boro ken. Mais Caramogo Iwaro baro kan ko lo na dumuni kan yo fe. So ya akari wa mandi. Akadi. Aïe. Allah. Reze. Akai Bomoshima. Effectivement. On va Bomoshima. Parce que turu wala. Akai fa golo fe. Abi boro nganye. Ne taro ni ne Caramogo secret wa. Inyabe ijona kan yele ni. Parce nene matanga tila nene aw. Maro ni aw mane fakane bo fafu. Parce ni ndushen ke mena koka ko mi mande alai. Aw mande alai. Abena fone ne kan mi kan jena tigala. Wala na afo nyejugu dia adabla ko. Ame feki kan. No ay nyejugu adabla nechi. No tumana ne kungo son sogola aka harama ku ten soro kan fone mako. Ay ni efene ku ten soro ga du. Efene ku ten soro ga du. Tigire. Bonne male sogo dumbi male sogo dun sini. Aya fa moi wanye to soro mama da dingo na ko le sogo aka haramu mo tigi ga bonga. Mais suro ema fajiri selimu nadi. Jama fajiri sil. Depuis so mo mo. Imo bonsu krole be fajiri. Bara ok mai gala gardien ya sa. Igala ya ndu gardien. Yo mai ko. Iwaro ni. Ay siginyo ba nin cewa. Ni abo so zara la fe man cewa. Ay sabali sa mekata mekata nyugo e badola ni tinte fendu suka silenga sesa. Ile suko dama ni boya masegine. Boya masegine. Anana boya masegine. Boya be mande, boya masegine mande. Mais ya fama. Ay nama be ma. Nama be ibe ya fama. Nama be ma. Ibe ya fama. Ay komi ama na boya masegila. Ko boya be mande boya masegine mande. Ni ledo ma. O jana we. O ne mo ni farati saba fam. Me mun den sugoyi. Me ka kuma slama foye ka te fa ka fam. A mun de gal te sugude. Nan to zoro da ko le sugo. Men pa nan to tigi kan sisa. Batara ma blale nu. Wallahi an ga nyogon nege dabla. No Cristiano en kai. Mais ama ke tugodi
an tɛ foyi la yugu feere kɔ ni ye lajɔ san k'i bi i ka fɛ ko kuma fɔ nin ye ala ma ni ala yɛrɛ y'i kunnaja an b'i datugu kɛ a ye mago salen o ala ka nin n'a fɔra n bɛ siso kɔnɔ lafiya nin to ye wa karamɔgɔ a ka haramu ne laban ne bɛ fara ni filo gɛn ka bɔ n ka ganse la an cɛ an kɛla tɔgɔ di fara ni filo kɛ mun kɛ maninfin mana kɛ cogo o cogo n'i y'a laɲini cogo o cogo k'i tɛ se fara ni filo ma u b'i laɲini u b'i sɔrɔ karamɔgɔ mun fana ye ni fara ni filo ni se ɲɔgɔn ma u bɛ ɲuman de kɛ wa kunu kirisi ni mana ni sogo ye ka na di ne ma wa o kɛla ne de ye n ka sogo dun ko n k'u sɔn n ka sogo la n ye fitinin tigɛ ka d'u ma u bɛ n'u jɔ ne da la ko sogo ye lɛsogo ye dɛ ko ne bɔla diinɛ la dɛ ne ye nin kɛ tan n ye nin kɛ tan sɛ sara wulu balo la nin tɛ manana ko dan ye wa zigiri cɛmɔgɔ n'i taara kerecɛnw fɛ yen n'i taara u ka fɛti la silamɛw ani kerecɛn a bɛɛ kelen kerecɛnw tɛ na an ka fɛti la o u bɛ na kerecɛnw tɛ an ka dumuni kɛ o b'a kɛ ni an y'olu ka dumuni kɛ munna vara mɔgɔlankolon in b'i jɔ k'o ye lɛsogo ye k'o tɛ silamɛya la vara de ko e ye sogo min don ko lɛsogo ko lɛsogo don mais est ce que vara nin ye dɔ dun sogo in n ye fitinin tigɛ ka d'u ma zigiri cɛmɔgɔ n'i taara kerecɛnw ka fɛti la c'est à dire kerecɛnw bɛ lɛ faga u bɛ misi faga u bɛ saga faga kirisi nin yɛrɛ de ko ne ma k'olu ye misi de faga i y'a faamu wa ne b'o misi sogo dun u n'u jɔlen la manamanakan fɔ la nka e ko vara ye sogo dun e fɛ ka n fɔ sisan cɛmɔgɔ ayi karamɔgɔ ye n bɛ k'a fɔ min fɛ ayi cɛmɔgɔ safɛ e bɛ fɛ ka tigɛ ne dalakan na de o tɛ wa ayi karamɔgɔ o tɛ sa komi varan filɛ varan teriw ka ca baasi tɛ ne bɛ sira ɲini fɔlɔ bari ne tɛ fɛ e ni ne y'an ka bila ɲɔgɔn na bon ne bɛ sira ɲini ne bɛ taa an ka ci la i y'a faamu ala k'i ɲuman ne bɛ taa an ka ci la karamɔgɔ walahi n kɔni t'i nɛgɛ ni varan ko k'i ye lɛsogo dun i y'a dun sabu k'a da ka varan teri tila bɛɛ ye kerecɛn ni varan y'a dun i y'a dun dɛ wa ni e kɔni y'a dun kaban kɔni karamɔgɔ ni patroni ça va kan foyi tɛ alhamdulilayi walayi dɔɔni walayi baasi tɛ yen sugu dun dɔɔni an b'a la tanu awɔ foyi tɛ inshallah a bɛ ɲɛnabɔ n bɛna kɔnɔna la ka na maramu nka nin ye mun ye e bolo sa i n'a fɔ cogo di ayi komi ne ɲɛ bɛ tasa la i bolo kɛ dumuni de b'a kɔnɔ dumuni awɔ karamɔgɔ ka plan feere de b'a kɔnɔ maramu n'a a fana ma to k'a jate minɛ k'an geribuw lajɛ da la nka ne ma min faamu dumuni bɛ tɛmɛ a bɛ don o bɛ tɛmɛ o bɛ don cɛmɔgɔ de lamɛn e ko dumuni bɛ tɛmɛ a bɛ don mɔgɔ ka ca so in kɔnɔ a bɛ taa di jɔn de ma kunu an yɛrɛ sigilen yan den jɛman dɔ nana ni tasa ye ko a ko jumɛn b'a kɔnɔ sogo awɔ sogo b'a kɔnɔ tasa ni famu k'a bɛ taa di karamɔgɔ ma k'u ka fɛti bɛ awɔ bugotigi jɛmani o ma fɛn d'a ma n'a fɔla bi patron e fana bɛ ka tɛmɛ ni tasa ye cɛmɔgɔ kana nkalon da karamɔgɔ la a m'a dun kɔma kɛ a ma kɛ yan bugotigi jɛmani sogo kɛmɛ ka tasa ni fa tew filila sa karamɔgɔ tɛ maramu jɔn bɛ taa dumuni di karamɔgɔ ma maramu kabini e ni ne ye ɲɔgɔn dɔn i delila ka n nkalon tigɛ ko mɛn n yɛrɛ ɲɛ de y'a ye maa ka lakale tɛ koyi wa a denni tilala k'i jɔ n ma yan k'a fɔ n ye ko karamɔgɔ o tuma cɛmɔgɔ kelen ka nkalon tigɛ an mɔgɔ fila bɛ nkalon tigɛ problème t'a la n bɛ na maramu nka e tɛ nin d'a ma maramu fiyewu wa filɛ n ka cɛ ka nin patroni ni ala cɛ ne ma ɲɔgɔn na muso qualité ye fɔlɔ walahi cɛ fiɲɛ yɛrɛ de b'a nu kɔrɔ kojugu e tɛ ne yɛlɛ kun dɔn ko jumɛn e bɛ ne yɛlɛ kun cɛ e ye sabu jugu de ye karamɔgɔ ma a ka den juguya bilayi karamɔgɔ juguya a m'o kɛ ka patron daraki ne la a y'o kɛ ni ko a ma ko muso jɛman nana o de la e fana ye nin fɔ ayi m'a ye patron dimina wa nin ye patron bɛna a bɛna daminɛ sisan ka to ka karamɔgɔ ka ko bɔ a ni kan dɔɔni n'a ye karamɔgɔ ka ko b'a ni ka dɔɔni a bɛna jɔn ka ko bila ni ka dɔɔni ne ya a bɛna ne ka cɛmɔgɔ ba depuis ala ye dan patron de la k'e kanu fɔlɔ hali ni patron ma kanu kɛ n t'a jateminɛ e bɛ k'i yɛrɛ nɛgɛ koyi cɛ kɔnɔba man di maa si ye bilahi cɛw manamana n t'o manamana ka sugu la ma kari di yan madame karamɔgɔ tɛ yan koyi
Karamɔgɔ tɛ yen wa? Karamɔgɔ tɛ yan dɛ. Karamɔgɔ bɔla. Karamɔgɔ bɔ. Awɔ. Patron de bɛ yan. Patron kɔni donna sa. Patron jɔn? Ne bɛ to k'i ni terimuso min ta telemani na dɛ. Saliya. Wala seli. Sali bɛ yan. Awɔ seli bɛ yen. Ok problème t'a la n bɛ tila ka karamɔgɔ wele. A bɛ se ka don i k'a kɔnɔ. A ka ɲi nɔ. A kɔnɔ sa. A ka ɲi an bɛ ɲɔgɔn wele. O kuma e terimuso tɛ de. An bɛ ɲɔgɔn wele. Cɛ kunkolo bɔ n ka sa cɛ. Cɛ kunkolo bɔ n ka sa. Nin ye mun ye? Tɛmɛ Cɛ kunkolo bɔ n ka sa cɛ. Oui. Rentrez. Oui, à rentrer. karamɔgɔ. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Fama. Karamɔgɔ. I ka kɛnɛ? Kɔri baasi t'i la? Alhamdulillah. Karamɔgɔ. Nin n'an ka ta nin n'an ka sokɔnɔ ta nin tɛ kelen ye dɛ. Patron. Karamɔgɔ. I ka kɛnɛ? Walahi. A ka di wa? Walahi. U ko ten bamananw bɛ zana dɔw fɔ. Ko bonya bɛ manden wa bonyabasigi bɛ manden. O ye tiɲɛ. E ye ne bonya de. Sinon karamɔgɔw ka ca sigida in na. E ye ne bonya ka Arabi Saoudite dɛmɛ ta ka ɲɛsin ne ma. Karamɔgɔ, ni ne fana m'a ɲɛsin ma, e de ye ne ka karamɔgɔ ye. Walahi bonya diyara n ye. Bonya diyara n ye nka ne tun b'a fɛ k'e ɲininka de. Bisimila karamɔgɔ. N'a sɔrɔla ni dɛmɛ ye ni kɛcogoya wɛrɛ b'a la. Kɛcogoya wɛrɛ b'a la karamɔgɔ. Kɛcogoya jumɛn de b'a la? A bɛ se ka kɛ Arabi Saoudite dɛmɛ filɛ nin ye. I ka wajulu sigi. Wajulu k'a kɛ ka ɲa, k'a filmer, k'a video, a video ka ɲa karamɔgɔ. Kuma da la n'i bɛ k'a faamu. N'i faamu. I bɛ k'a faamu wa? Video mana ɲa, i bɛ video di, an b'a ci u ma. U b'i ka video kɛcogo lajɛ. Donc n'i ka video ɲana, u bɛ sɔrɔ ka dɛmɛ bila ka na. Kamalen video ko in de ye problème ye. O de la ne kun nana e ma n'a sɔrɔla ni solution wɛrɛ b'a la min ni video ci tɛ kelen ye. Karamɔgɔ. Olu tɛ se ka dɛmɛ kɛ ni video tɛ. Olu tɛ se ka dɛmɛ kɛ f'u k'a ye k'a fɔ k'i bɛ wajulu kɛ. K'i ye jamatigi ye. Jamatigi wa? Jamatigi ni jama ka k'i kɔ wa? Wa i y'a ye kamalen ne kun y'a dilan ko ye o y'a tiɲɛ ne. O y'a tiɲɛ karamɔgɔ. Sinon ne kun y'a dilan i b'a dɔn Mali la yan nɔ i ma n'i ka ko dilan cogo o cogo hasiri dɔw bɛ yen min bɛ sɔrɔ k'a ko tiɲɛ i bolo. Mɔgɔ bɛ sɔrɔ. Ne kun ye wajulu sigi nka hasiri dɔw bɛ n ka du kɔnɔ a daminɛ yɛrɛ bɛɛ kun ka ɲi. Kɔkɔ. Edili. Jɔn de don? Sali de don. Patron. Ça va Dili? Kan jumɛn bɛ yen? Yɔrɔ jumɛn taga don? Nin ne bɔtɔla ye koyi. O ka di kɔni? N bɛ ka taa ɲɛɲini. Sigi tɛ mɔgɔ sɔn. Walayi sigi tɛ mɔgɔ sɔn. K'o ka ɲi? Ne ko i ka cɛ dun? Karamɔgɔ. Awɔ. I ko ne bɔra ka ni bara ninnu to mankan na mais est ce que a ma bɔ wa? Mankan yɛrɛ? Awɔ ne ma fili. Karamɔgɔ ka mankan ko in kɛra baara ye koyi. Karamɔgɔ tɛ ɲinɛ mɔgɔw la ten. Karamɔgɔ tɛ ɲinɛ a yɛrɛ la koyi. A t'a yɛrɛ to a tɛ mɔgɔw to yen. Yo ani dɔ bɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ yɛrɛ bɛ lafiya ale bolo tan cogo di dɛ. Ni karamɔgɔ daga in koyi mɔgɔ ti karamɔgɔ ta in jate bilen koyi. Ne ko patron o kuma min tun bɛ ne ni cɛ di e m'a fɔ k'e bɛna fɔ dɔ ye ko a bɛna ne ta baara la. Oui c'est vrai a ko kalo wɛrɛ u bɛna mɔgɔ ta kɛ. Kalo wɛrɛ. Kalo mana sa n'u ye mɔgɔ ta daminɛ dɔrɔn n'i wele b'i ka dossier di an bɛ taa d'a ma. E ni sera k'o kɛ o bɛ diya ne ye sa patron. I bɛ baara kɛ sa walayi i ye mun ɲɛnama baara ye. Kabi nin kuma in fɔ ne ma se ka sunɔgɔ. Inshallah a bɛ ɲɛnabɔ. Ala ka ɲɛnabɔ koyi. Walayi. Ne bɛna fɔlɔ. Ok ne yɛrɛ nin ye mun y'i bolo tasa kɔnɔ. A ko ma ko plan préféré dɔ de ka di ale ye. Ne ka n'o de k'a la surprise. E yɛrɛ kɔni bɛ karamɔgɔ ladiya kuma bɛɛ tɛna ne yɛrɛ dili ladiya. Ne n'o k'i ye ten sa. Siɲɛ wɛrɛ tɛ n bɛna sɛji ta k'an sigi. Awɔ. A laban na jugu de y'a tiɲɛ n bolo. Karamɔgɔ. Walayi. A ma tiɲɛ. Temps b'i bolo. I mana se k'a kɛ wagati o wagati. Na video diyan m'a ci u ma. Baasi tɛ. U se mana kɛ min ye u b'i ka dɛmɛ kɛ. Alhamdulillah n y'a faamu baasi tɛ. O la est-ce que ne tɛ siran ɲɛ. Karamɔgɔ hali ma ji min. Ji wa? Abi. O ko na fisaya. Na ji di karamɔgɔ ma. Alima yɛrɛ dun dɛ. Alima b'a tanti fɛ. A taara a tanti fɛ yen wa? Baasi tɛ. Abi i ka kɛnɛ. An ba.
Ni nanga jiru tekele ne. Ni andi na ko anti to kana kuma be. Basite. Karamo. Nya finya na to. Sema na ke mi. Moki. Alhamdulillah. Iga viro koni. Ni na ma chu. Ba. Abi Saudi. Wa de ma ka chanto. Ya alhamdulillah. Wala fama misra ni. Oye karamo. Misra ni. Senti blat. Basite abijani. Ala. Bismillah. Ka fo karamogo tabe laban ma. Wallahi ne kangarda karamogo mane ka kangarda kan fam. Ce mogo ko ne masane dunto. Ko den jemando na sugo di karamogo ma. Am na fo karamogo ne kelente nyon fe. Fem nen karamogo tate nyami wa makoi. Ne ka gono shengile bega lafia. Imame muso de kadi ale. Ale te sigi dien fara lagara yere ka. Akata en fe sa shengile ne ka lafia. Mane fam. Nina ni soro ya. Te foi. Yala de mandale ya. Nimeka yala bane peu. Ibita yala toke u fe yi fe. Na me mujenje man mina sugo di. Sali. Wa. Kana dimi sa mena. Sali. Vraiment me kane makono de. Karamo endaram. Ne kuntara infunga fama do fi interige dadu. Angutara kuma ko dawla. Karamo ni dungu kika yala da. Wallahi iya fo. Mata oroja. Ite ki banga kuma ko ma. Ma bansa Sali ngo mata oroja ni. Problem ta. Wallahi. Ne tu iga plan préféré règle. Ne ka plan. Mado bi songa je. Wa iya abi fotin ko muso ni muso nyuma soro dro yi jin aljina soro wa yi lahara aljina soro ka haram. Ega lebe mado abi songa je. Sali. Ba. Kongo kom buru. Sali je joya fi ko kongo kadi. Ne ba do sa ka. Ba do ba fotin ko ni be chefe. Fen kada ibudo. Wale adun sa ka. Nunu borawa. Ne nana dili de sora dili ko apta dugu kono. Vara ni flo dugu vara. Sali. Kanundu? Ngadu. Ni be ne taiwa. Ni bedu. Te fendwa. Ai ne fara. Abu fote ko no be lovula ko do ko ba anga du nyanda kono sa. Ega du sa. Sali gadu. Ni galera. Yoro be. No ni to utuli. Wale adu. Abedu. Ni be ne tai. Abedu wale. Ni be de tai. Sali iwa ron. Ne rek mina fi ni esona. Ama bota andra ma ke furi singe. Ndala sona mo be kere. Ndeba aga ne da. Msoma de na dun na masokona. Magavyo. Wale. Ni mena akli jigi muso furu la. Ndala sona ma amna furu ye. Sali. Ngalo kongo mente kana ma. Wa foko kongo mente kana ma chano. Uyafo. Na kadni ni re kongo ni tiseka nye cha kani ma. Wale bina boche gana yala so. Igo tene Sali ibina ngwala. Sali. Karamogo. Una be iga fen be abe ala bare manjin man gana ko ma gana. Yoro de. Mon yeni dim soro ma ka haram dusukasi bi faka. Ai. Nuk mata dumni sa haram na no ga rabla. Muso tekele o. Ngo ne de la khata ngo muso ka kongon gana dinam. Muso flek ala mne ka vine girini aka sere lagi nunu nisi seleri nunu ko be potende ka kongona ngone kongon dunduro ne fono na atume fe gifa ama ba ma we atume fe adu Sali ma to ke sura fana
kana fasa dɔ dun sa ni dɔ dun koyi ma a tun ka tigɛ sira kunna dɔrɔn Sali ifara a ka ɲi ta sisan n bara karamɔgɔ walayi a jara kɔni o bɛ fɔ kɔfɛ wa i b'a dɔn koyi a ka haramu i bɛ fɛn in dɔn i bɛ so tobili la yɛrɛ de yɔrɔ dɛ n bɛna to ka kɔngɔ dilan ka d'i ma walayi ni kɔngɔ ka di i dɔrɔn don o don n bɛ kɔngɔ dilan ka d'i ma o bɛ diya n ye o bɛ diya n ye min b'i da o kun sa ma ko ka dɔɔni don karamɔgɔ non Sali ne bɛ e muso ɲuman ko dan ne i cɛ fɛn y'i jɛlen i bɛ so tobili la wari b'i kun ni cɛ jumɛn e ta bɛ miiri filanan na dɛ fo n ye sa ni n ye ta n bɛ miiri filanan na mun na de walayi a bɛ kɛ cogo di walayi a jara sa a jara i fara sisan kana to ka fama ni ma i m'a fɔ k'i b'a tɔ dun sufɛ yan e bɛ taa tɔ dun yɔrɔ wɛrɛ kɔngɔ y'i tɔ e bɛ taa dun yɔrɔ wɛrɛ cogo di karamɔgɔ ne ma kangari da e yan mun na karamɔgɔ ne m'a fɛ k'e ka sunkurutigɛ bɔ i ka baara la i y'o fɔ Sali ne m'o fɛ yan i y'o fɔ jɔn nana sogo d'e ma kunu sogo ni karamɔgɔ jɔn nana sogo d'e ma yan kunu Dili terimuso kana da dili la a ka haramu n'a nana ɲininka a ka fɛti de tun bɛ yan o ye dili terimuso ye o ma sogo di dili ma o bɛna sogo di e de ma an bɛɛ y'a dun Sali an bɛɛ y'a dun yan du bɛɛ y'a dun a ka kɔngɔ de b'e la ayi kɔngɔ t'e la ayi ne ye cɛ joli faga i m'a fɔ ko saba wa u bɛ min u bɛ tiɲɛ so ala ka lahara sɔn sumaworo ye amina awɔ komi ne ye cɛ saba faga awɔ e yɛrɛ ko sa k'ala ka lahara sɔn sumaworo ye awɔ ɔ karamɔgɔ ne yɛrɛ fɛnɛ b'a fɛ e ɲɛna ala ka lahara sɔn suma e ye Sali kana o kɛ dɛ Sali kana o kɛ koyi Sali e bɛ sɔn k'o kɛ ne la wa karamɔgɔ ne y'a fɛ ye sa i b'a ta ne ka dabara ma i bɛ taa yen fɛ wa karamɔgɔ ni y'i tatɔ de ni ala ma taa fɔlɔ sa n ye mun k'i la de Sali n ye mun kɛ n bɛ min f'i ɲɛna ni dili nana i bɛ to k'a fɔ min bɛ yan fɛ ko filoni awɔ i b'u lasigi i bɛ yafa deli u fɛ mun na Sali u ka yafi ma ala n'a kira kama i donn'u gasi la cogo min na u ka yafi ma parce que karamɔgɔ e filɛ ka kɔngɔ in dun cogo min na tile 3 de b'i bolo tile 3 Sali mun bɛ kɔngɔ na poloni i bɛ poloni na yɔrɔ min bɛ kɛ jabi la n y'o 5 wa n ye 5 la bɛɛ de kɛ hali m'a tila Sali e y'a fɔ nin yɔrɔ de la ko muso man ɲi n tɛ sa ni Sali bɛ sɔn ka ne faga